أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الغير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mungara. Journaliste Sedou. Ne. Et billet Jumaye. Billet Jumaye. Billet la horoma donye. Skei. Ala batuli. Aha. Ala nyinini. Ami. Kasira ala nye. Chapor. Ala madeli. Chapor. Ni sudi kado hada madeni jina ni wurdane. Waidun. Foi kama dukulo save uko. Waidun. Anga ala deli ka ala don. Chapor. Anga ala deli. Jala. Ka andama kashe ala la. Ala. Anga ala deli. Ala. Journaliste sudi kado ka nyini ala fe. Ala. Nyini ven werete dukulo save ala ko. Che. Afoba werete dukulo save ala ko. Ala. Abebi fola ale ala la. Chapor. Abebi laba ale ala la. Ala. Allah. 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 Allah anw ye wele. Ami. Aminu bi Mali kɔnɔ. Ami. Allah aminu ye Malidenw ye. Ami. Allah anw ye wele. Ami. Allah e de anw da k'an bila ni jamana in Chapor. kɔnɔ. K'an ka baloya. Skei. Allah anw sɔnna. Chapor. Allah anw de k'an sɔsɔ. Allah. Allah o bɛnna anw ma. Chapor. Allah. Allah. Anw dɛmɛ. Ami. Anw ka jamana dɛmɛ. Ami. Allah anw ka jamana dɛmɛ. Ami. Min ye awa kolokala ko minnu wulilen bɛ. Ami. Ka ɲɛsin anw ka jamana ma. Ami. Allah anw ka jamana dɛmɛ. Ami. Anw ka Ami. jamana dɛmɛ. Ami. Minnu Ami. bara ka Ami. marifa ta. Ami. Anw kama. Ami. Allah don an n'u cɛ. Ami. Allah minnu bara ka dabali jugu tigɛ. Ami. Diɲɛ fan o fan. Ami. Tubabu. Ami. Farafin. Ami. An yɛrɛ maa minnu bɛ yen. Est-ce que. Jɔnni Seydou Ala ka don an ni ninnu bɛɛ lajɛlen ka juguya cɛ. Chapor. Se Ami. bɛ Ala ye. Ami. Wallahi Ala an b'a di b'a kɛ. Wallahi. Allah. Kun fayakun. K'i ka Ala ya kama. Ami. Chapor. Allah. Ila. Akika Ala ya kama. Chapor. Ake Muhammadu kama. Allah. Ya Rasulullah. Sema sa. Kira fɔlɔ ni kira laban. Allah. Allah a ko kama. Rasulullah. A ti kumakan kama min ye Kur'ane. Amina Allah a tate. ko kama. Ablaye di. A kɛ Maka ni Madinɛ Est-ce que. kama. Ami. A kɛ Kuresiw bɔnna kama. Ami. Ami. Allah. Ami. Allah. Ami la. Anw bɛ su ni sali min kɛ. Ami. Kalo min n'a filɛ nin n'o Arajaba kalo ye. Ami. Nin kalo barikama ye. Maɲi. Nin kalo barikama ye. Maɲi. Nin kalo min ne ko e Ala yɛrɛ de ka kalo nin ye. Ami. Allah. Ami. A k'o kalo kama. Ami. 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 Ala tɛ hinɛ anw ka jamana na. Ami. I tɛ hinɛ anw ka jamana denw na. Chapor. Chapor. Ala i tɛ yelen mɛnɛ. A bi hinɛ. I tɛ yelen mɛnɛ. A bi hinɛ. Anw ka jamana ɲɛmaaw ɲɛ Ala bi yelen mɛnɛw hinɛ. ɲɛ. Ala bi U hinɛ. sen kana tu. Sabu ɲɛma ɲumanw b'a kunna Ala bi kana hinɛ. fili. Ɲɛma ɲumanw b'an kunna Ala bi hinɛ. Allah. Allah. N'i ye yelen mɛnɛ an ka jamana ɲɛmaaw ɲɛ. Aha. N'u ye hakili ɲuman sɔrɔ. Ami. Ka fara min bara ka kɛ. Ami. Ni dɔ faral'o kan. Ami. Allah i k'u kɛ fonisire ye. Han? Choguel ye fonisire ye ka ban o. Choguel ye fonisire ye. Jɔnni da ye. Han? Han? Ka fɔ bɛ surasi kɛ yan. Surasi tɛ wari dɔn sa. Miɲanga fonisire man ca. Ne kɔni y'a kɛ miɲanga waritigi yɛrɛ de tɛ yen. Baden bɛ. Jɔnni. Miɲanga nafolotigi jumɛn bɛ jamana kɔnɔ ko mɔɔw y'a tɔgɔ mɛn a fɔ n ye. A ka ca. Ne kɔni t'a dɔn. Kunjili t'a ban. Jɔnni. Colonel Asimi Goita. A kelen sara. A kelen sara. A bɛ se ka jɔ n'i ye san kuru kara a sara wari la. A ye wo ye hali base ɲuman ye t'o y'a kɔnɔ. A ye wo ye surasi dulaki kelen. O dun ti sa. Allahu akbar o ti sa yɛrɛ. O ti sa yɛrɛ. O bɛ nin ala. Se ka maa sɔn. A se ka maa. Allah. Allah. An ye deli. Ami. Anw ka jamana in ko suma. Ami. Allah i ka hɛrɛ k'anw ka jamana den. Ami. Ami. Jamana den min bi jamana kɔnɔ. Ami. Min bi jamana kɔ kan. Ami. Allah. Allah. Hɛrɛ sura anw ka jamana Ami. den kan. Ami. Bɔnɛ tɛ min kɔfɛ. Ami. Allah an kunna ja. Ami. Allah i kana an kɛ dangaden ye. Ami. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Jabbar. Ya Allah. Waidun. Ya Allah. Kun fayakun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله الله لا شريك له كل هذه محمد الله أكبر Juni. Muhammad Bajara Njima. Muhammad Bajara. Aji Muhammad Bajara. Polisire. Afa ko ne kañ. Ndura ko ale nimba. Nafolo chama tigi akera fade o. Muhammad Bajara. Afa na kun ye min zoro sogoma. Wula fɛ a b'o ni. Muhammad Bajara de bi ngalo tigɛ wa? De bi ngalo tigɛ wa? Ne t'a dɔn. Subhanallah. Wallahi. Subhanallah. Ne t'a dɔn. A fɔ subhanallah. Subhanallah. Ko Muhammad Bajara tura di ne ma. Misi ma ye.
e ka o kuma fɔ radio sanfɛ ne me wele ngi kan ka misi sogo Mohamed Ba Jaramene wele dabanye misi dima e ko kuma fɔ o maye o doni bi to kuma wɛrɛ to kɔfɛ ne me wele ngi kan ka misi sogo e ni ka morike joni bi tiɲɛ fɔ dɛ ne me wele ngi kan ka misi sogo minɛ wa joni e jona de ya i bɛ taa ne ɲɛɲini misi sogo ko ne ka to minɛ e kuma fɛ a kuru ka den kelen ma e de ko Mohamed Ba Jara ko k'a ye jɔn misi la e de y'a fɔ ne ne tɛ dugabu yɔrɔ dɔn ma taa o domolo dun o ma se yan domolo jumɛn foyi o tuma ne bɛ n ka misi ko o tuma sisan dugabu sira fila tɛ koyi ne tɛ taa e tɛ taa walahi n tɛ taa o tuma wa ni ne taara ni ne ka misi bɛ n sɔrɔ yan a fɔra a banna n'a mɛ n sɔrɔ yan den min bɛ sɔrɔ ka don misi in bonya n'a karama n y'a ta k'a da Baba Amaka kan Jalo o jɔn ye Sidi Moribo Abdoulaye Chouadou Sidi Bouakar Abdoulaye Chouadou Sidi Moustapha Abdoulaye Chouadou Sidi Ousmane Abdoulaye Chouadou gardien na J3 ne t'ale dɔn Baba Ama n b'a fɛ yanni duwakun wɛrɛ tora kɛ n sɔrɔ Bamakɔ yan n b'o tora jiri la ne t'ale dɔn mɔɔ de ye kelen ye wa ne t'ale dɔn e ɲɛna ko ne ye Buraha de ye o jelikɛ de ye ne ko e ka kɛnɛ Baba Ama kan Jalo n ka misi ka mɔnɛ bɔnna misi kɛ n sɔrɔ yan n ko i ma duwabugu siraba kelen pe don ne tɛ taa n'i ye sira kelen minɛ i bɛ se a fɔ duwabu karamɔgɔ ye ko ni ne taara n'a ka misi dili de tora ko ne ka taa ye ni ne taara ko n tɛ taa n ko ni ne taara a bɛ kɛ n da ye dɛ o tuma a k'a d'e ma a banna o tuma e ka Baba Ama ta aw de ye fankelen maa ye awɔ e ka Baba Ama ta a ka misi in d'i ma i k'a dun e ka Baba Ama ta Nzona ne bɛ Mohamed Ba Jara ta Jɔn Sise du Ala k'an ka jamana ja Ala k'a ja ya Rabbi Ala k'a ja Ala k'a ja Ala k'an mɛn nin na Ala k'an mɛn nin na alhamdulillah al-Fatiha Ala k'an mɛn kulonkɛ la amin a ye ŋaniyaw sigi Fatiha alhamdulillah rabbil alamin Daba Tunkara ni ba ye babi dɔ kɔ bɛ dɛnɛn na o tɛ nkalon n bala cogo bɛ de Jɔn Sise du dibila fana dabali wɛrɛ t'a la a lakarili ye k'a ta tɛgɛ ma kɛ n gami Jɔn Sise du n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui a boliko 347 min ye nganakɔrɔ ye Alhaji Abe Hayidara ale de y'a sɛbɛn a ka sɛbɛnni Jɔn Sise du k'a dɔn a ka gɛlɛn k'i da don kuma na min n'a wulibali t'a bolo a ko min ye ayiwa cakɛda dɔ ye n'a bɛ marché ko de kɛ u k'a ma ko Baningo entreprise sal i k'a dɔn u y'a dabɔ diɲɛ fɛn bɛɛ la san kelen ka d'a kan ŋanamu ani sɛbɛn langolo dilali ani sonyani Jɔn Sise du araba tɛmɛnen décembre kilo tile 13 comité yɛrɛjɛkulu min n'o bi sɛgɛsɛgɛli kɛ maa minnu bɛ marché ko ɲɛnabɔ u k'o de ma comité de règlement des différends CRD olu sigira ni ka kuma ni ka jateminɛ kɛ ni k'a ye k'a fɔ Baningo entreprise sal i k'a dɔn Baningo entreprise sal i k'a dɔn u ka ŋanamu fanga bonyana kosɛbɛ sabula tabale kun gosira sugubulon dɔ nɔfɛ sɛsikɔmu 70 olu dilali a wari bɛ bɔ Fonds mondial ani Gavi de la i k'a dɔn Baningo haraba fo n ka nin sugubulon in sɔrɔ fo n ka nin wari de sɔrɔ ka bila n ka jufa la a nana wuli ka jɔ kɛ ka dabalijugu kɛ i fanga tɛ yɔrɔ min sɔrɔ n'i k'i b'o ta ka se yen i tilala wa munna komi i bolo bi téléphone i bi sɛbɛnni fana na n ka téléphone bɛ ka sonner n bɛ ka a bila mode de la min na non vraiment tu as des trucs à faire on peut pas courir et se gratter le crâne c'est possible avec un journaliste d'investigation professionnel formé par Daba Tunkara c'est possible i bɛ se min na hali ne yɛrɛ tɛ se o la i bɛ kuma na téléphone b'i bolo parce que ton intelligence n'o fara n ka intelligence kan voilà pourquoi je t'inquiète aujourd'hui tu m'inquiètes franchement mais rassure-toi je suis ton bon élève oui mais là c'est-à-dire que tu passes à côté carrément an bɛ kuma na téléphone b'i bolo et toi tu sais pas que e ni ne min bɛ kuma na ne b'e lajɛ i bɛ n déconcentré a ne y'o ye la o ne bɛ fɛn o fɛn min kɛ ne y'a Jɔn Sise du sɛbɛnnikɛla ko a ko Baningo entreprise i k'a dun minɛ na ŋanamu na nin wariba kule min n'a kun gofɔra i b'a ye k'a fɔ sɛsikɔmu 70 Bamakɔ kafo kɔnɔ ayiwa i k'a dɔn commune fɔlɔ min ye 4 ani 6 Kucala Kati i k'a dɔn Fonds mondial ani Gavi a wari nafolo bɛ bɔ olu de kun wari in bɛɛ lajɛlen
ɲɛnabɔlen don k'a ban lettre u cira sa ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jateminɛw nana ye k'a fɔ nin cakɛda min n'o ye Baningo entreprise SAR u nana wuli ka jɔ de boloda haraba sɛbɛn langolo i k'a dɔn pièce langolo i k'a dɔn kuma langolo k'olu sarada ɲɔgɔn dafɛ anw bɛ se nin na nin ba anw bolo anw de ye nin kɛ anw bɛ nin kɛ kuma min ni awa marché dibaw nana ɲɔgɔn ye ka sɛbɛnfuraw ta k'u bɔ ɲɔgɔn na kelen kelen a nana dɔ k'a fɔ jɔngala Baningo entreprise SAR i k'a dɔn ŋanamuŋanamu don n'o de don o kuma aw yɛrɛ dabɔra sugu bulo ko kuma a dati don a la fo ka taa fɔ san kelen dafara i y'a mɛn i bɛ marché ɲini i dati don a la fo san kelen journaliste sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana sarabolow fɔlen don min ye bɛnkanw ye olu fɔlen don sabula pièce langolo dilanli ka marché ɲini i k'a dɔn sariya b'a sɛbɛkɔrɔ kɔn journaliste i k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye i k'a dɔn olu ka jɛ article 128 code des marchés publics i b'a ye k'a fɔ n'i y'a bolofaraw bɛɛ lajɛlen ta ka taa da ɲɔgɔn kan bɔ kɛra a kalama cogo min na maa min yɛrɛ sigilen bɛ ka ko in jateminɛ u k'a ma ko Alassane Ba kɔni sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi cɛngana bado ni ɲɔgɔnna damanda min n'a kɛra sababu ye k'i tɛgɛ d'a kan walima k'a sama ka bɔ jamana ka awa jalaki kɔnɔ o de barika bonyana Alassane Ba kɔni y'a jira sa a n'a jɛɲɔgɔnw nin ko min filɛ nin ye nin na kɛ misali ye ka ɲɛsin cakɛdaw ma minnu bɛ marché ko kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Tabatumana ne b'a n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le Sphinx ko a n'a kɔrɔ dɔnba o don fasiriba n'o ye Batɔɔma Sisoko ye nin y'a ka sɛbɛn ye Batɔɔma ko don bɛ ŋana siman jan kana siga n mɛnna la ani n tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafɛ o ye tiɲɛ nin jɛ ŋana ba ye joni nin ŋana kuwalenba ye nin tɔgɔtigi ba ye joni min kununko ni magakun tɛ se ka k'a la joni o ye inspecteur général Yaya Sangare tɛgɛ nana k'a la lakanabaw fɛ karaw k'a salo ni ka yɔrɔ min magwɛ n'a ye Bamako kura lycée technique don ka sɔrɔ u taara di Bob ma Bob bɛ formation na Bob bɛ to ka taa ye o Ahmed kana sɔsɔgo ye ale bɛ ne sɔsɔ mun na a ka yɔrɔ don sabali sa moi je connais les chefs je connais les chefs de fichier je connais les régisseurs mais chef de chambre bɛɛ dɔn i bɛ n sɔsɔ mun na ni n ko man k'a dira Bob ma e ka to n kɔ a to a kɔ je connais Bob wayi yɔrɔ Bob min k'a f'a ye ni daba mago bɛ place la ye premier cabinet na a k'a fɔ n ye n bɛ place ɲini a ye kutubu awuzu billahi minash shaitani rajim o tɛ jelita yɔrɔ ye ne b'a fɛ ka Dumiya de fɔ ne ya chef P Dumiya n b'o dɔn o tɛ n burankɛ ya nin y'a ka ko ye minɛ aja ye n terimuso ye chef P dɛ fɛ dɛ i ye ninnu dɔn yɔrɔ kura in kɔni n'i taara o fana nɛnɛ ka n'o ɲɛfɔ an ye ayi kana jɔ ne tilalen t'a la o ne kɔni tɛ premier cabinet ka fɔ ne kɔni tɛ maasigi ti n kun da mɛ chambre min kɔnɔ a n'a matela n y'i tɔgɔ sɛbɛn a kan ka bila ye a bɛ magasin kɔnɔ ye ne kɔni tɛ o jelikɛ in ma taa jɔnni min ye Manasa Joya kɛ ala kama a ko ne de nin bɛɛ fɔ a ko n wulila koyi a ye mankutu ne ye jeli ye nungu jeli ni bile Jabate de tɛ wa maro Jabate de do Ablaye Jabate kɔrɔkɛ tɛ ha y'a dɔn dɔw mana jama ye ka ban baara tiɲɛna a bɛ na ni sari excitera di a trop ka bile seri awɔ nani jugu b'a seri ja réseaux sociaux bɛ k'a ta u y'a ta k'a yɛrɛkɛ fa bɛɛ réseau man ɲi dɛ réseaux sociaux de taara n'ale fɛnɛ ye u y'a bila la a ko ne nin bɛɛ de wa a y'a fɔ a ko subhanallah ne k'u kɛ n kɔrɔkɛ to ye o ko fɔlɔ ko maa min fa ma fa ne n'i ka so ko maa min b'a la sa ma k'o de y'a nɛniba ye o tɛ bi ye dɛ i y'a nɛni i ka so naam sɛbɛnnikɛla ko
a ko inspecteur général de police Yaya Sangare min bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la fɛn min ye dankɔrɔba in ye ɲugu ni ɲagaɲaga o taara n'a ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔ ye janvier kalo tile 30 a bɛnna ntɛnɛndon ma fɛn min ye commune 4 na tribunal ye procureur Touré a ye sɛbɛn d'a kan o yɔrɔnin bɛɛ n'i y'a mɛn mandat de dépôt kaso don Tamanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin dankɔrɔba in ye maa min ye tɛgɛ maana bɔ a nɔfɛ ni ka taa damakasi sɛbɛn don i b'o dɔn de i terikɛ joni Amadou Togola ancien directeur général des douanes Amadou don Amadou la hawla wala quwwata illa billah Amadou il est très réglo Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kelen tɛ fɛn min ye sécurité comme ye o directeur fɛnɛ o ye sɛbɛnna don a nɔfɛ ani fɛn min ye sɔrɔ bosonba dɔ fɛnɛ bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen ye damakasi sɛbɛn don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ n'olu dɔɲɔlen bɛ inspecteur général Yaya Sangare fɛ u ka ca nin ye sabula u k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ tɔn ye u bɛna tɔgɔ da min na i y'o dɔ de association des victimes de Yaya Sangare AVYS la hawla wala quwwata AVYS. Il a fait autant de mal que ça. Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'u ye tɔn in sigi jamana yɛrɛ a laban bɛna don tɔn in na a bɛna kɛ tɔnden ye sabula fɛn min ye Mali jamana ye a y'o susu ko caman kɛ ni k'o gosi ko caman na sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana ta y'a la mun ye o de ye so dɔ bɛ yen a y'o ko ni ŋanamu ni ka t'o feere o so in bɛ Medina Kura u ko min ma appartement 361 a bɛ cité scolaire la sɛbɛnnikɛla ko min ni lycée ba Aminata Diallo Manja a ko n'i y'o bâtiment in da k'o lajɛ feere cogo o kɛra ŋanamu ani yurugu da de ye nka jamana ɲɛma o donnama kama ale de farala ka janfa in na n'o ye bandaw ye o don fɛn min ye Asimi Goita ye fanga bɛɛ t'a bolo se t'a ye sɔrɔdasiw kɔni sigira ka ko in lajɛ u ma se ka fɛn fɔ nka maa caman ko fɛn min ye CNT président ye n'o ye Maliki Jaw ye k'a n'o kasuru ko i b'a sɔrɔ o dɔn bɛ ko in na sɛbɛnnikɛla ko inspecteur général de police Yaya Sangare min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye ko caman ye o wulilen bɛ nka gɛlɛya bɛna taa kɛ min ye hali n'a y'a sɔrɔ polisi dɔ a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ni jama kɛ a ko in bɛna taa kɛ gɛlɛya ye finitigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sabula fɛn min ye polisiw ye a ti waati laban bɔ sariya dɔ taara min k'u kɛ sɔrɔdasi ye sɔrɔdasi dun a kunkanko finma fara jɛma kan hali n'a taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la tɛmɛsiraw de b'a la yala nin tɛna na kɛ gɛlɛya ye sabula polisiw kɛli finitigiw ye ani k'u kɛ militaires ye o kuma gɛlɛya wulikajɔ caman b'a la sabula fɛn min ye samasamalemisɛnnin caman ye o bɛɛ duguma sɛbɛnnikɛla ko na min kɔni sɛbɛkɔrɔ jɛlen bɛ o de ye k'a fɔ Asimi Goita tile in maa si ti to ye ko i ni fanga ka surun sabula n'i ye Yaya Sangare yɛrɛ ta k'a lajɛ Asimi Goita a b'a sɔrɔ den ye sabula a denkɛ min bɛ yen min n'o fana ye jalatigiba ye o kun ka surun Asimi Goita ani colonel Maliki Jaw la kosɛbɛ waati laban in na u yɛrɛ ye jɔyɔrɔba d'a ma yala u fa n'o ye inspecteur de police Yaya Sangare n'u y'o minɛ jɔnni bi to yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le Sphinx kɔnɔ a ka bi bɔli la John Seydou gɛlɛya man ka y'o la o nin ye polisi ye walima nin ye sɔrɔdasi ye gɛlɛya man ka y'o la n'i ye sariya sɔsɔ k'i minɛ point barre à la ligne mais c'est le papa de leur promotionnaire et alors qui n'est pas le papa de leur promotionnaire qui an ka siraw bɔ bani qui n'est pas Somaye Asimi ye wa non ne tɛ sa ne kun ka dɔgɔ nin na o n'i k'i bɛ Mali ta o ma o est-ce que i bɛ maa minɛ k'o don kaso la bɛɛ ni bɛɛ ye bɛɛ Somaye o et alors mais quand tu fais une faute grave là e yɛrɛ Somaye Maliki Jaw ye vous êtes tous de Ségou non ne Somaye tɛ dɛ Maliki Jaw ye n den de ye Etienne Jaw den tɛ ya ah bon Etienne j'ai compris maintenant pourquoi i jamanen no procureur Touré kunna jigi bɛ Maliki Jaw o tɛ tiɲɛ ayi o ti tiɲɛ i ye kalo tigɛ amen min kɛ kaw jimina m'o kɛ i kɔrɔkɛ tile la sisan cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye non, ne sabu jugu ye a bɛ fɔ ne ma un catalyseur non je te réponds plus mais n ka sɛbɛn kalansaw physique chimie na nam 8e na u b'a fɔ ne ma ko un élément catalyseur min bɛ maaw bila ɲɔgɔn na nam
Tabatungana mbala chokobedi joti se du menkele ku mbi boni sebenye seben minu ka maziniti bale joni so di kado seben fura ni a bolu ko chien ba fla ani keme fla ye mami nye sebeni nge atwa de ko boakari modu bo dabo fasiri dabo ko ako politiki te dore nye kundile nako wa politiki nyuma te dore jama ka tugi ko jama mana tugi ko joni so di kado bi fedo di nofe ubi fedo di ko mi ngoni mbu nafa imbi talike kanye jamana jolima yoni so dambi doni na ko bi politiki ikado akene durula ikado iko kokolo yoni so ka sababu ke munye ite mangana soro bi politiki kena ka kafo ni ndie karsa ye mi ma bo politiki ma bele jele bi son wal ma bele jele bi tukala yoni so di kikado o kera finye bade sembe gala ko kabuno ko ni ngara politiki to ko ni ngara falaye jonto de kadon nganaya ikadon obi do politiki barala ani mobi nofe malikura dun o debi bele jele nengu kan malikura bara o keli ana wuli kajo jonto de eko politiki man ni na yala blede ka sababu ke ko chama de be jonto de kadon jamana do yemi vambu politiki barala sambi sabateme ne ngofe demokrasi barala jonto de kadon gelea be gelea chama de politiki tonzoro nga ajuba juboru yere de la galo namara jonto de kadon negeni don ani nyuan buru jafu ani nyuan lebu ani nyuan aiwa nyuan halaki joni so di kado bi do ye nyuan vebi ubi ja fu bi bloquer kele ndiga ba foko flanu joni so di kado do akungele haramu dakele olu de be kla kata bo nyuan ve joni so di kado ka do nyuan ve e mani ngewa e mani vowa joni so di kado nyuan ga gundo obi ngo dakenaka sebene kala ko andu mi doni mi na kobi ni ndemseni minu vle fanga na nunu nye sorasu ye nunu na so ko jurudu yere kana ninga di ma wore ganzama wa kelende watu te kelenye chaw te kelenye ikado jalaw te kelenye joni so de nyenga jirali jala soro ndale nana mosmane dale ngera generalier ani ne kera colonel ka nga colonel ya ko fe de ngera prisonnier olu ka baraka to kelende point va muda nyafamu ne ko mu iko ngera politiki maye ka fangata ani ngera colonelier mami nye baraka kelendoa ngado masa sorasu yere dama ni nyanje ne nga jala nana masumale tandale climatiseur koro ani ne ninga jala bora norula ninga colonel jala bora kana fangata olu ye kelenye wa bombarder Johnny capitaine bombarder mo fiede bombarder général ayi donc kelen koy mdo mo fiede parce que nous ma bombardé ou voilà maintenant yenga mata fay non jala fefe mu d'ici là ou ye sega de keka nyini mais ou beni jina jala kaka bi parce que ou betara école de guerre keka merci mais o manyini josi selu sebeni kala ko ni yo nyua na sorrasi ke soro ika jamana kono bara minu ndu na ya lejuta ka ba ke abara ka bo adafe kelengele joni se di cadre politique ma se ki daturo la abada sablo oyo kele jala di akopuma joni se di cadre na manye ka fo politique bara o debi sena vote kata se jamana ikaro sharabulo folenu joni se di cadre politique ma yi tura kungolo ka kafe bele jele fo mali don bu temeto laje ibado amemi vo politique ma ko fe yeah abe andiga rulawo bi joni musa joni na fura politique ma ko ni tina foni dungo fo ala daba mais méfie-toi de quoi warbe politique ma ou de bolo dunye gelier ça c'est vrai ça ni ya sisan ya sur élection kele do j'allais gagner beaucoup d'argent ça c'est non dunye gelier retire ça mais mon pays est mon pays anga doke senge na sa lafia kana politiquement andi nyine ko de retire ça note ambi ka burushi de abana o ne ti ibe garbu yake bamako ya de ambi ko ngobli la de joni politiquement ko ba o ere la folo ni mu yese banye anye mi bo sene ti kono no ambe kichi o amici asmi goitama munadi akake ala ni kira kama abi edi mini parti politiquement akana bedira aka doni ne asimu na ya di doni na ya di na ye dorome kelindi politique mo ma wallahi billahi ambe kuma fama abina famu ala kana ci daba ye jeli bi nyeni dike mais mbacheni ko je veux mon pays ibi mo che ko ka glani kala Philippines c'est élection mbe ka fo aka doni ndorondi John Zedou ami mo san jogodi anga siège ubi sara jogodi voilà aya dabla
ay politique de dabla sa on n'est plus en démocratie kabini indépendance tara an bɛ nin politique kɛlɛ in na RDA ni dɔ in tɔgɔ RDA ni Adema ay ko indépendance PSP olu ye kɛlɛ kɛ ka du ci ka balimaw fara o kɛlɛ tɔ kelen bi sen na hali bi kana Adema ko ni Senidi ko na k'an fara alors kana RPM ni Adema ko na URD k'an fara du kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ an tɛ dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ bilen mais ça suffit bilen o cɛw ɲɛ b'a fɛ ka yɛlɛ sa dɛ fiya fo k'an ɲɛ den turu an tɛ politique la bilen koyi non maintenant là c'est-à-dire vis-à-vis do mais nin baara in kɛ a filɛ nin ye a dalu filɛ a wari filɛ a fɛn bɛɛ filɛ bon on va changer de stratégie il le faut on soutient tous les partis politiques on soutient Assimi Goïta majorité on rentre dans la majorité de Assimi Goïta Assimi ka parti ye jumɛn CNSP-TA a k'a yɛlɛma k'a kɛ parti politique ye an bɛɛ bi don majorité la attention et y'a dɔn kuma mana diya i kun fɛ i nɛ ka di tu viens d'affirmer que Assimi Goïta est un parti politique. Non, il est le président du CNSP, non? Minu ye coup d'état ke. Minu ye coup d'état ke. Au comité national pour le salut du peuple. Mais c'est pas un parti politique. Ama yelema ka ke parti politique. Amba bi do majorité la diago la. Non, comment va va? Ayi minga a tete la o te ka ale la o. Lui là il est malin. Ngambolo doa parce que toi là décidement ce que vous avez fait à ATT là. Non, c'est bon. Vous n'allez pas faire la même chose. Kananga ko tient ça à la kama. PDS. PDS. Tout le monde était PDS. Et vous voulez faire la même chose à ce garçon là. Et il n'y a pas de besoin. Non. Nahi. Mais pas du tout. C'est des réalités. Sans joli jamana kele kono. Non. Il n'y a pas ko kele, il n'y a pas ma kelo na. Non. Noko, il dese ka i hakilina fo kadi. Ko bi ban doni de. Alors, pas du tico tac. Allons-y doucement. Bon, ibolodo. Aide des partis pour la ka doni ndi. Nahi. Ça la ka aide parti politique. La presse est là, on est en train de mourir à petit feu. Attends, on va aider inda auma. Ni do dira politicien ma, on bi to ka wa kelengelen wa fla. On bi conférence de presse ou ke. Wa kelengelen wa fla bi dauma. Non. Conférence de presse bi cha sisa. Envaro la ça. Ani communiqué déclaration. Envaro la. Otawo? Non, blé. Ala ka tabunya. Ibolodo. Dama tugana ne bin tega do ni boni sebanye ango mima indépendant parce que ba no ye Musa Sayo Kamara ni nya ka sebanye Musa Sayo Kamara ko iye min vo Assimi asomi jenyalembe sabula fin menye fanga koro bile mawye olu de farame nyanga ukomi ma cadre de concertation parti et de groupement politique et de tour à l'ordre constitutionnel ni dateliera afo politique to munu mbrezelembe kala fili kake Assimi Goïta kata olu kasigi o jekulu do ukunye dama kashi sebenna do ka fo fɛn min ye taama ye u bin'o kɛ sibirido n'o ye sini ye février kalo tile 4 Bamako Bujiba la an kun bɛna yen zɔngɔ i b'a fɔ lahara bɔlɔ fɛn min ye fangakɔrɔ maaw ye parti politigiw ani jɛkulu ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen de faralen bɛ ɲɔgɔn kan fɛn min ye an yɛrɛ kulekan bɛ se ka mɛn cogo min na ni k'o baara daminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a mɛn demandi o taara bila gouverneur fɛ Bamako kafo ɲɛma k'a fɔ a ka yamaruya di fɛn min ye nin meeting ye a bɛ se ka kɛ cogo min sɛbɛnnikɛla ko gouverneur sɔmi ka diya sabula a ye ko in da ka n'a k'a ta ka segin gouverneur n'i y'a mɛn tubabukan na ko avis défavorable o kɔrɔ ye ko sɔn ma kɛ a tɛ kɛ yan sɛbɛnnikɛla ko a ko gouverneur ma sɔn a ma sɔn ka da danganiya min kan k'a fɔ meeting in ka kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye Bamako bɛ cogo min na terroriste bɛ Bamako dondaw la maa dɔw yɛrɛ sigalen bɛ ni dɔw fɔlɔfɔlɔ tɛ ka don Bamako jamanajɛ fasugu dɔw bɛ gouverneur ko a ti kɛ Bamako bilen sabula hali ni ko i bɛ taa fanga senkɔrɔma don do wala sumu fasugu dɔw bɛ ale y'o bɛɛ lajɛlen bali Mali ka souveraineté retrouvée o kunbɛn min kɛra n'o bɛnna janvier kalo tile 14 ma san 2023 gouverneur ko jamaba kana fara ɲɔgɔn kan fansi fɛ o yera hali surasiw u bɛ défilé min kɛ kɔrɔlen u b'a kɛ n bɛɛ da de kan ni ka yɛrɛkɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ɲinan 20 janvier fɛn min ye jamana yɛrɛ faamaw ye u ko u bi taa kɛ surasi kan de kɔnɔ n'o ye génie militaire ye sɛbɛnnikɛla ko a ko gouverneur ko dɔwɛrɛ tɛ kana bɛ se ka sabati cogo min na sabula maajuguw de carunen bɛ an dɛmɛbaa dɔw bɛ minnu yɛrɛ bi janfa la n'ala ma jakɛ n'an farala ɲɔgɔn kan ka wowawo kɛ ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ a dɔ bɛ dɔ la o bɛ na ni tiɲɛni de ye jamana fan caman fɛ sabula ni Bamako ɲaamina jamana fa bɛɛ bɛ ɲaami
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye gouverneur ka kumaw ye ani a ye danganiya minnu fɔ nka an bɛ don min na ko bi fɛn min ye fangakɔrɔ bilen maaw ye n'o ye cadre maaw ye u k'u ye kuma mɛn u kɔni tɛna samasamali kɛ nin na u tɛna kɛlɛ farida sabula fɛn min ye sigikafɔw ye u bɛ n'o kɛ u ye ɲɔgɔn wele k'a fɔ u ka ɲɔgɔn ye tile 2 in na u hakilina n'u fɛta ye min ye nin ko in na u k'o fɔ nka u y'a jira k'a fɔ nin min kɔni kɛlen filɛ nin ye nin ye dandɛmɛko de daminɛtɔ ye sabula n'i y'a mɛn jamana ma ko état de droit souveraineté retrouvée o ye k'a fɔ jamana bɛɛ y'a ani a sariya bɛɛ lajɛlen bonyana yala Assimi Goïta tile a ka fanga a bɛna jamana bɛɛ y'a ani jamanadenw ka bilanyɛrɛma min bɛ se k'a to u ka wuli ka jɔ k'u yɛrɛ sago la a bɛn'o bali wa o ɲininkali tomi bɛ min kɔni jɛlen bɛ cadre maaw diminen bɛ fo ka taa fɔ k'a to ten don n'a nataw la u fɛta ye min ye u bɛna fɔ ni min ye cɛ ye place de l'indépendance liberté de droit indépendance ni min ye cɛ ye sini ka bɔ ka taa Bujiba la kɛlɛ so ye kɛnɛ ye o nous sommes républicains anw tɛ taa yɔrɔ la on est républicains merci c'est surtout quand dalu dira aw ma jamana man ɲi fara ɲɔgɔn kan ba bɛna ni jahadi de ye jamana kɔnɔ a y'a dabila nin waati man ɲi ne ko kuma gɛlɛ bɛ min mais lakanabaaw a y'u bila u ka a sécuriser et alors baara wɛrɛ t'olu la baara wɛrɛ tɛ lakanabaaw la on est en train de surveiller Kati Bamako don dɔw ni fɛnw an wɔsilen don a y'u bɔ poste la a ka na n'u ye u k'an sécuriser et c'est en ce moment que ces gens-là vont profiter aussi non aw man gegu quoi aw man gegu i bolo don n tɛ n t'a don ni ne kun y'a dɔn bi ne kun bɛ voyager han mais non tu es décidé contre nous pas du tout les partis politiques on t'a fait quoi c'est-à-dire a tɔni ye minnu ye caman ma kusukusu kɛ ka taa ala cɛnganaw ma taa a tɔni ye minnu ye ni min ye cɛ sini ye ka bɔ Assimi Goïta fanga goyara politicien na vous oubliez de quoi o de y'a ka problème ye min ma taa kaso la ko outrage à magistrat o sara kaso la wala o ye telimani ta m'o du i da o ne m'o du i da o a bɛna politique nege bɔ an na a b'a to yen de a bɛna nege bɔ jamana in ka jɔ an b'a to yen jɔnti sedu ne bɛ n kelen ku an farala la n bi wɔri sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau sɛbɛnni kɛba Y Dumbiya kuranko jɔnti sedu k'a dɔn ani yelen daɲa kɛɲɛbakaw u bɔra kununko ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ taama sira ye kɛɲɛba jamana do min ni nafolo kɔni n'o dugujukɔrɔ nafolo ye min ni sɔngelen do a ma k'a fɔ caman den de bɛ yen jɔnti sedu k'i k'a dɔn gɛlɛya b'u kan a bɛ san caman bɔ o de ye kuranko ye kɛɲɛbakaw ka ala deli ye min ye i k'a dɔn énergie ka taa turu fɛ yen i k'a dɔn yelen ka mana fan bɛɛ i k'a dɔn EDMSA a bɛ Bamakɔ cogo min a ka taa kɛɲɛba u ka laɲini o de ye Kɛɲɛba ni Bamakɔ cɛ kilo 400 bɔɲango nin dugukolo nafa min b'a dugukolo jukɔrɔ ani wari min bi sɔrɔ ye a fanga ka bon sabula min ye cakɛdaw ye minnu ye sanubɔlaw ye i k'a dɔn o 7 n'o ye mine d'or industriel o 7 de bɛ yen Jean Sedo k'i bɔ a la min kɛlen bɛ k'i damata dingɛ se i yɛrɛ ye o fana ka ca bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ Jean Sedo k'a dɔn nin sanu lahulata in bɛ Kɛɲɛba n'a fɔra nin dugu belebele nin dugu barikama in i k'a dɔn kuran dɛsɛ b'u la i k'a dɔn dugulamaw kɔni y'a jira sa waati dɔ sera sa u k'u ŋaniya jira ni ka taama kɛ ka welewele da kɛ EDMSA ka taa sigi Kɛɲɛba sɛbɛnnikɛla ko do kɔni kɛra taama ye kununko bolofara o bolofara n'a bɛ Kɛɲɛba kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u ka taama kɛ sɛbɛnnikɛla ko u y'a jira k'a fɔ cakɛda dɔ tun b'u fɛ ko kama o de tun bɛ taa groupe électrogène tun b'o de bolo i k'a dɔn o kuran yɛrɛ tun tɛ mɛnɛ ka waati jan kɛ koyi n'a ye dɔɔnin kɛ a bɛ sa n'a ye dɔɔnin kɛ a bɛ sa a laban nana kɛ sa kuran yɛrɛ i k'a dɔn Kɛɲɛbakaw t'o ye bilen o tuma n'a ma ɲɔ kɔ nin nafolo kasabiba in bɛ sɔrɔ Kɛɲɛba jamana ka nafaba b'a la olu ma dɔwɛrɛ ɲini u ka commune 12 cercle i k'a dɔn ayiwa énergie EDMSA u ka fɛɛrɛ kɛ sa ni ka taa mɛnɛ Kɛɲɛbakaw fɛ yen u k'a ladeli de y'o ye o tuma ayiwa min ye hakilinaw ye min ye kamalenkuntigiw ani musokuntigiw ye olu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan k'u ka ŋaniyajira kɛ ni ka welewele da kɛ yanni nin jɛ u ka dugu a maakɔrɔbaw kun farala ɲɔgɔn kan yɛrɛ koyi ka na énergie ɲɛmaaba ni ka n'o kuma ɲɔgɔn ɲa yalima kuran bɛ se ka se cogo min Kɛɲɛba nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la
Tabatungara ne min tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le républicain Forodugu Jekwa Forobanyada hali a Dambele ni y'a ka sɛbɛn Dambele ko Siriki ko a banata jamana kun ye baara dɔ daminɛ baara in kan ka dago fɛn min ye jamana kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ ordre des architectes o ye jamana a bi baara bolo minnu kɛ soba minnu bi jɔ ani siraba minnu bi dilan a bɛɛ lajɛlen bi boli sariyaw de kan Mali jamana dɔ min n'a jɔli baara daminɛna walasa o ka sabati fɛn min ye architecture ye u jɔda ka bɔ a la kosɛbɛ a ko fɛn min ye conseil des ministres ye union n'o ye farafinna tilebiyanba ye olu kun ye bɛnkan dɔ kɛ k'a fɔ fɛn min ye cakɛda minnu kan ka jɔ n'o ye architecture u ka baara kɛcogo ye o sariyaw o n'o danganiyaw u ye taabolo kurata sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana yɛrɛ kun kan ka wuli ka jɔ de kɛ min bi se k'a to o hakilina min dara n'i y'a mɛn directive UEMOA o ka se ka sabati sɛbɛnnikɛla ko jamana premier ministre o ye sɛbɛnni kɛ ka ci jamana faama tɔw ma k'a f'u ka wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye nin baara in ye a bɛ se ka dagu cogo min na o kɛra kabi san 2016 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ kalo tile 29 san 2019 fɛn min ye primature ye premier ministre ye sɛbɛnni kɛ ni ka projet de loi labɛn min bi kɛ sariya ye ordre des architectes olu ka laɲini an'u ka fanba ye min ye o bɛ se ka sabati cogo min diplôme architecte u bɛ minnu bolo n'u y'a kalanw kɛ jamanabaw la ani Mali kɔnɔ u lakodɔnnen tɛ jamana fɛ u bɛ se ka lakodɔn cogo min n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye CAMES o ye diɲɛ seleke naani ani farafinna o kalanjɛ jɛkuluba ye olu jamanaw bɛ se ka a diplôme reconnu cogo min ani u ka jɛkulubaw sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana service ye n'u bɛ baara kɛ u bɛ se ka tɛmɛ ordre des architectes fɛ cogo min o de bi kɛ sababu ye majɛ fɛn fɛn bɛ jamana ka baara la sanga ni waati i b'a ye k'a fɔ sobaw bi jɔ u ti si sɔrɔ wala sangaso dɔw bi firi yan fɛ nin bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ka dɛmɛ cogo min na jamana a bi sugubulon minnu da n'a bi baaraba minnu kɛ ni ordre des architectes sen donna la hali Mali sirako bi ɲɛnabɔ cogo min duguba yɛrɛ bi lafiya cogo min a n'a bi boson cogo min nin bɛɛ fɛɛrɛ b'u bolo sɛbɛnnikɛla ko nka a ti ɲɛ fɔ jamana yɛrɛ de ka architectes ta bala loi min bɛ n'o ye projet de loi ye n'a corrigera ka filiw bɔ a la a balanen bɛ jamana secrétariat général du gouvernement na a tɛ ka bɔ a nɔ na sigikafɔ dɔw kɛra fɛn min ye secrétaire généraux ye septembre kalo tile 23 san 2021 olu kɔni welela réunion na olu ye laɲini caman kɛ ani fɛn caman bɛ minnu kan ka furakɛ janvier kalo tile 21 fɛn min ye réunion in ye a kɛra o senfɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye baara ye a tɔ de kan ka dagu sa o tuma jamana premier ministre ani jamana marabaw kulekan de bɔlen b'u la sabula sigikɛ bɛ ka conseil des ministres kɔnɔ min bɛ se k'a to projet min n'u sugura a kan février kalo tile 17 san 2021 architectes n'o ye Soko ani jamana yɛrɛ bosonjogo ɲuman k'a jɔ k'a kɛ jamana nafama ye o baarakɛbaw u kɔrɔtɛlen bɛ o tuma kulekan bɔlen bɛ jamana marabaw la u ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to nin ko in ka dafa u ma wari ɲini u ma sanu ɲini u ko baara bi tɛmɛ sira minnu fɛ o de ka dagu min bi baara ɲɛ u bolo jamana yɛrɛ k'a ka nafa sɔrɔ architecte ordre des architectes olu ka baara ye mun ye Mali comme e ka sow bɛɛ bi jɔ i b'a fɔ bɔgɔsow bi jɔ cogo min Seydou s'il te plaît je t'ai posé une question mais tu es chez toi comment tu ne peux ne pas connaître un architecte e bɛ loyer la wa i so jɔ Bamako i b'a kɔnɔ e tɛ architecte dɔn ça veut dire que ta maison an bɛ urbanisme bila ka t'i ka so ci ça ne respecte pas les normes n'o tɛ ne ka bɔgɔsonin filɛ ye n ka cimensonin filɛ ye Musabugu je me débrouille mais c'est les architectes agréés olu de ye ne ka plan bɔ ka na n ka so tracer min kan ka jɔ min kan ka kɛ les calculs note de calcul olu de b'a bɔ c'est ça les architectes agréés e ka so min bɛ Musabugu géomètre de taara plan bɔ architectes agréés pas des géomètres c'est des architectes agréés. Seydou je te pose la question pour la dernière fois e ka so min bɛ Musabugu c'est de là-bas que je parle tu me dis quoi voilà le problème Musabugu ta in ko tɛ ayi n ka so min bɛ Musabugu i sigira cogo la mun b'a gundo de ayi Babilé ka so min bɛ Musabugu Babilé moi tu me parles d'accord donc Babilé sigira cogo min i b'a fɛ k'o fɔ Babilé ka so min bɛ Musabugu o de ko don je reprends ma question s'il vous plaît je reprends ma question architecte ye mun ye de ye architecte ye maa ye e b'a fɔ ko ne ye so jɔ ko ne tɛ architecte dɔn dɛ ne tɛ fɛn dɔn mais tu me connais ayi justement ma force c'est ça un architecte agréé
c'est quelqu'un min bi so plan bo nege min kan ka don a la sima hakɛ min kan ka don a la dugukolo kan ka senni ka se hakɛ min na dugu yɛrɛ kan ka dilan cogo min siraba bi bɔ yɔrɔ min dɔgɔtɔrɔso kan ka jɔ yɔrɔ mais o fana ni ingénieurs tɛ kelen ya non ingénieurs n'olu tɛ kelen d'accord les ingénieurs o ye construction ye les architectes olu bi so yɛrɛ mago bɛ fɛn min na ani dugu mago bɛ fɛn minnu na olu b'o de tracer merci c'est pas compliqué au lieu d'aller kana ka sogo kuma fɔ n bɛ ni mɔgɔ bɛ n de la i bɛna kɛ fura ye maa caman ma on connaît pas la différence non c'est vrai il y a les architectes il y a les géomètres il y a l'ordre des architectes il y a l'ordre des ingénieurs conseils il y a l'ordre des géomètres experts voilà merci les géomètres experts ça c'est les morcellements les plans d'urbanisation comme les Natu les schémas directeurs d'urbanisme Sangaré ton voisin Sangaré voilà voilà ni bi min dɔn donc on te pose la question oye géomètre l'ordre des géomètres experts olu bɛ yen soko kuma an k'o bɔ a la soko an k'o bɔ a la i ka so walima n ka so an k'o bɔ a la bɛɛ bɛ bɛɛ sigi cogo dɔn Bamakɔ yan an bɛ Jakite i tɔn n ka te ko i ma premier min Joasi Seydou marafa dilanba o kan ka se a ti cogo la n bala cogo bɛ di ni ma hakili jigin n ka école maîtrise waati anw de tun bɛ champ composé k'a da écoledenw kun u b'a da un enseignant c'était un cadre complet a bɛɛ b'i la aujourd'hui j'ai des notions de chant de culture de médecine d'artisanat même électricité ah oui parce que o de tun bɛ kalan an kun école la fɔlɔ et c'est ça justement c'est l'erreur que tu as commise dans la vie il fallait continuer à essayer notre journaliste a indiqué baraye mbala cogo bɛ di kɔngɔ tun bɛ va yen koyi sara tina a man ja prime tɛ yen foyi tɛ yen kɔrɔbɔrɔ dɔ tun bɛ ne ka carré kunna kalo o kalo ne juru bɛ ne na ni sara sara ne tun bɛ taa d'o ma oui mais là ça allait bien parce que il filɛ baara kura min na nin nin n'a kasola dɔw bɛ ɲɔgɔn na i bolo don a mana ja tu veux te rattraper c'est ça Tabatouara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le triomphe du Mali o ye jumɛn ye le triomphe du Mali malidenw ka se sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Badu Esikoba ye nin y'a ka sɛbɛn ye Badu ko a ko i bɛɛ ko bɛ maa min kɔnɔ i dɔ t'o fa Mali ani MINUSMA u ka jɛ a kɛlen bɛ musokɔrɔnbogo ye n'i y'i sigi fɛn t'i la n'i wulila k'i jɔ a bɛ ba taara bɔ i la musokɔrɔnbogo man ɲi la hawla sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali tigɛra MINUSMA na i ye min fɔ mɔrɔrɔ tɛ dɛ an tigɛr'u la fo ka taa an ju jarakata sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali bɛna MINUSMA gɛn nka a bi kɛ ni ko dɔ ani fɛɛrɛ de ye sabula a ko n'i y'a ta k'a lajɛ rapport langolo laban min n'a kalanna MINUSMA fɛ ni maliden halakilen musoman dɔ taara kuma gɛlɛnw fɔ jamanadenw ma sɛbɛnnikɛla ko halaki ni kodɔnbaliya don n'o tɛ a t'a kɛ min dar'o kan i tulo ma jɔ ale ye kuma min fɔ Nations Unies na ye o kɛra sababu ye MINUSMA yɛrɛ o dugusɛjɛ u ka ciden min bɛ n'o ye Union Africaine o ɲɛmaa ye Musa Faki Mahamat ale sina ka bɔ ten ni ka kuma a ye kuma min fɔ ko MINUSMA a bɛna a ka experts bila enquêteurs a bɛna enquête wuli Mali nɔfɛ walasa k'a ɲagi i y'a ye u kana sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuma in bi fɔ waati min na ani koba wɛrɛ don na ɲɔgɔn na sabula fɛn min ye Burkina Faso ye o kungo ni Mali kungo bɛɛ ɲini ka kɛ kelen ye an bɛɛ lajɛlen bɛ gwɛlɛya kelen kɔnɔ n'o ye tubabuw ka janfa ye Burkinakaw u ka premier ministre cɛ duman min bɛ yen n'o ye Apollinaire Quilem ye ale fana ye wuli ka jɔ kɛ Joachim Apollinaire Joachim Quilem de Tembela a ye wuli ka jɔ kɛ ni ka Mali magwɛ a nana Mali la a kunbɛnna maa min fɛ o ye an ka premier ministre Nyama ye Dr Shogel Kokala Maïga le tigre il est le tigre merci le nouveau tigre merci a ka parti a emblème ye tigre di le MPR ah oui d'accord o tɛ bila ko ye o anw yɛlɛmana o ah bon je ne suis plus à Badala tu étais là-bas le tigre de Badala c'est qui le tigre de Badala. Ça va changer, ça changera.
Non, je dis rien. Tu ne dis rien. Bon, maintenant, je suis avec Shogel. D'accord. Très bien. J'ai changé de tigre. Ah bon? Il est le nouveau tigre. Tabarakala. Sabanikala ko. Ako docteur Shogel ko kala maiga. Tigre kura. Jarabangana ananyi dafale. Sabanikala ko aye nim bisimla. No ye Burkina Faso ka nim premier ministre Sawale Mbaye. Apollinaire Joachim Belem de Tampela. Sabanikala ko. Ako ni ya takalaje Shogel. Ani Apollinaire ye nyanye wati la. Wati mi na gwele yalembe jamana fly mbe bolo. Ko sabuke Fransika jambai. Sabanikala ko. Uye nyanye. Uye pma mimbo mi na bi na Emmanuel Macron doro Francis Masake ode ka fo fin minye Mali ani Burkina Faso obinu tege di nyama fin minye fédération ye obinu sigi ka ke jamana kelenye ina fo ani lagine bi chogomi bien Sabanikala ko ako ni ya ta ka laje baaraw daminena sabula ni ye Mali ta ka laje Mali bi ke min ye malidenw yɛrɛ de y'o fɔ kabi bi ma se sigi minnu kɛra u ko min ma assise nationale de la refondation o jɛlen bɛ Sabanikala ko a ko nin bɛɛ lajɛlen kɛlen kuma minnu nana fɔ a ko ni y'a ta ka lajɛ Apollinaire Belem fɛ a ko ye maa caman ko nin jigifa sabula Mali ani Burkina bɛna kɛ kelen ye Sabanikala ko Joachim Belem Tampela a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali don min n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ janvier kalo tile 31 a kan ka sɛbɛn Mali tarikuw la sabula ale ka masakɛ n'o ye capitaine Ibrahim Traoré o y'ale ci Mali faama ma n'o ye colonel Assimi Goïta ye n'i y'a mɛn lettre de cadrage o de ye nin jamana fila kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma sira minnu fɛ u kan ka baara minnu ni baara minnu kɛ walasa u ka kɛ kelen ye k'o de dira ale ma sɛbɛnnikɛla ko maa min y'a kunbɛn Shogel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ale kun dungelen b'a kan k'a fɔ don dɔ bi kɛ Mali ti bo yɔrɔ jamboli fiyewu fo Mali densɛbɛ dɔ ka bange bamuna na muso dɔ fɛ min bɛna Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya segin a ma ale Shogel ko o don de sera sabula maa min bɛ n'a dara bamuna na Modibo Keita y'a bila yɔrɔ min a yɛrɛ bɛ k'a ta ye ka fɛn kɛ min bɛ Modibo Keita su la wuli k'a sigi ni nisɔndiya ye o ye cɛ kelen ye Assimi Goïta Sabanikala ko a ko n'i y'a ta ka lajɛ docteur Shogel Kokala Mayiga ko Mali tɔɔrɔ la Mali sɛgɛnna Mali burujara a kuma fɔ Ala kun ka nin de kɛ Mali ye olu sigira ka min kɔnɔ ale kɔnɔ a bɛna sa k'a sɔrɔ a ma kɛ nka Ala de y'ale kunnaja a y'a k'ale ɲɛna ka laban k'ale kɛ maa ye maa min b'o Assimi Goïta kɛrɛfɛ ni ka kɛlɛw kɛ Shogel ko a ko Mali janfa yɔrɔ ka ca nka ale dungelen don a kan k'a fɔ Mali ni Burkina n'u farala ɲɔgɔn na u bɛ se ka kɛlɛbaw se sɔrɔ hali janfa min n'a labɛnnen filɛ MINUSMA fɛ ani Nations Unies fɛ k'anw ka jamana sɛgɛrɛ a ko Shogel Kokala Mayiga ko Mali b'a kelenna de koyi n'o tɛ ni Mali ni Burkina tɛgɛ dira ɲɔgɔn ma ka kɛ jɛkulu ye ka kɛ fédération ye ka kɛ kɛlɛbolo kelen ye i n'a fɔ u bɛ ka kɛlɛ gagner cogo min zone des 3 frontières la a ka ca la fɛn min ye Mali ni Burkina ye bɛɛ bɛ fɛn min nɔfɛ n'o y'u ka ɲɛtaa ni jija ye o bi sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi Burkina faamaw ko bili haki anw yɛrɛ tun bɛ nin de ɲini sabula kɛlɛ kab'a binna Burkina maa min bɛ n'o ye Paul Henri Damiba ye o bilara maa min nɔ na o ye Roch-Marc Christian Kabore bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ma yɛlɛma o tuma fɛn min ye capitaine Ibrahim Traoré a kɛlen ka fanga ta a ye yɔrɔ min magwɛ o ye Mali ye a nana Mali la ka n'i makasi Assimi Goïta la o yɔrɔnin bɛɛ Assimi y'a ka ministre de la défense ci minnu ni minnu kan ka kɛ ka t'o fɛɛrɛw tigɛ Burkina bew ko o jaabi de bɛɛ bi olu ka dugu kɔnɔ caman bɛ n'o ye Madugu ye n'o ye Solenzo ye n'o ye dugu belebele caman ye a libéré la Mali sɔrɔsiw de y'a libéré ka di Burkina ma o tuma olu bɛ sigi mun na n'u ti fara Mali kan tabarikala u kana u dangana Moro Naba Assimi Goïta Moshi Mianga u kana an ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ biya kɛnɛ yɛrɛ b'u fɛ yen an bi musow d'u ma u bi musow d'an ma an bi terrain dilan ni ɲɔgɔn cɛ u b'o fɔ terrain bɛ dilan ka bɔ Bobo Julaso ka na Sikaso ka bɔ Sikaso ka na Bamakɔ Seydou kɔni i fasaden don jamana ni jamana cɛ ko caman wɛrɛ tɛ muso ko kuma kɔ ka musow d'a ma non ni muso ko t'a la dɔrɔn a ti ɲɛ je t'informe bon n ye mɔgɔ si den d'i ma wa ko muso ko wa i ye juma ye dɛ n tɛ kulonkɛ sugu ninnu na dɛ Ɲɔsi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don ayi n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n k'i bolo bɔ i ye mɔgɔ si den di yan i sɛbɛ don wa i kulon don n'a ka di ye n y'a d'i ma wa n y'a minɛ n bɛ maa wele sa Burkina o tuma Burkina bew n'a tulo bɛn ka na a ye muso di yan n b'a di n jatigikɛ ma a ye mɔgɔ si den di yan yanni ka wuli sa dɔ bɛ mɔgɔ si den dɔ di yan a ka kɛ cɛnajɛ ye dɛ Burkina muso cɛ ɲumanbaw tɛ yen n'i nana nbatakulu dɔ di yan a ti diya n ye muso cɛ ɲuman man diya Burkina dɛ i ko muso de ye i da ye muso ka d'i ma mɔgɔ si den ka d'i ma mais j'ai mes critères je vais fixer mes critères d'accord
den ɲuman bi d'i ma. Den ɲuman bi di yan. O tuma i bolo don. Jɔn dun bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama l'inspecteur kisɛ kelen fili. O don. Sɛbɛnni kɛba. I k'a dɔn ayiwa min ye sɛbɛnnikɛla u farala ɲɔgɔn kan ka kunnafoni ɲini. An ka taa Nigéria. Nigéria. Mali sudi k'a dɔn ni Ala ye fɛn min da buna adamaden bɔgɔ la. I ti sa abada. Bada. F'i k'o sɔrɔ. Nin jɛ in a n'a furumuso. Jɔn sudi k'a dɔn ayiwa furukɛ yɛrɛ bi san 70. Min ye muso ye. San 60 ani san 8. Jɔn sudi k'a dɔn san 40 ani saba furu jɔn sodi k'a dɔn u ma se ka den sɔrɔ i k'a dɔn u yɛrɛ kɔni u jigila banna k'u jigi tigɛ diɲɛ laban dɔnniyaw kuma dɔ nana f'u ye sa k'a fɔ ayiwa wulikajɔ kura dɔ bɛ yen u ko min ma tubabukan na fécondation in vitro o don jɔn sodi k'a dɔn ayiwa n'i y'o kɛ a ka ca Ala fɛ i bɛ den sɔrɔ min ye cɛ in ye sebaba ye a laban nana o ko de bolo dɛsa fo ka Londres jamana de sɛgɛrɛ siɲɛ 7 jɔn sodi k'a dɔn a ma ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko u laban nan'u sigi sa Lagos Nigéria u nana Ala minɛ dɔgɔtɔrɔ ŋana dɔ fana bɛ Lagos o laban de nana u ka kuma in mɛn u y'u wele jɔn sodi k'a f'u ye o kuma aw bɛ nin wulikajɔ min na denko la aw yɛrɛ kɔrɔla ka ban i k'a dɔn denfa a na kɛ o yɛrɛ kɔni dina k'a farikolo la sabula i k'a dɔn si hakɛ dɔ bɛ yen a bɛ denko de kofɔ cɛ yɛrɛ bɛ san 70 furumuso san 60 ani 8 u ko o den sɔrɔ man di ni a kɛra cogo o cogo olu kɔni ka Ala deli de u ka den kɔni da u sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔgɔtɔrɔ min ye docteur Adevemi awa Oku Wono o ko kuma n'o don ale kɔni bɛ se ka garijɛgɛ kelen da lajɛ u ye ale bɛna wuli ka jɔ boloda k'u lajɛ ko muso bɛ san joli 68 o ti den sɔrɔ cɛ ye san 70 bientôt 70 ans i ni Ala ma kuma dɛ i ni Ala ma kuma dɛ o kuma ɲɛma sɛbɛnnikɛla ko a ko di dɔgɔtɔrɔkɛ in kɔni o nana a ka basiw kɛ ka wuli ka jɔ bolo da n bɔra ka min f'i ye fɔlɔfɔlɔ ayiwa n'o ye fécondation in vitro u taara fo Londres a ma ɲɛ ka taa denkisɛw bila verre kɔnɔ u laban de nana sa dɔgɔtɔrɔkɛ in nana a ka fɛɛrɛw ni dabali tigɛ ka vitro in kɛ jɔn sodi k'a dɔn musokɔrɔba garijɛgɛra san 68 musokɔrɔba nana kɔnɔ ta kɔnɔ yɛrɛ kɛra filani kɔnɔ de ye filani kɔnɔ kuma in kɔni fɔ duguma bɛ girinna nin kɔni ye kabako ye nin bɛ kɛ cogo di musokɔrɔba selen a sa denkɛ da la k'a fɔ ko o garijɛgɛra den na ko filani kɔnɔ jɔnni sodi k'a dɔn dɔgɔtɔrɔw bɛ giri dugudenw bɛ giri u dɔnbaw bɛ giri fa bɛɛ fɛ jɔnni sodi k'a dɔn Ala nana a ka masaya la i k'a dɔn musokɔrɔba in laban nana a yɛrɛ sɔrɔ wa hali a ma opéré koyi a ye den wolocogo cɛɲɛ na k'a da bamunan na den belebeleba 2 k'u da bamunan na tali muso san 60 ni san 8 cɛ denw fa san 70 jɔnni sodi k'a dɔn an bɛ don min na ko bi nin kɔni kɛ bɛ filɛli fɛn ye Lagos jamana na sabula min ye awa tubabu jamana ye olu ka télévision so dɔ bɛ yen o yɛrɛ wulikajɔ de bolo da ni ka taa fo nin dugu in na ka taa nin maa ninnu lajɛ jɔnni sodi k'a dɔn fɛn tɛ ba la fɛn tɛ denw na i k'a dɔn fa kɛrɛfɛ tɛ k'a jirila k'a fɔ Ala ka sebaya ale de bɛ se fɛn caman na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ inspecteur kɔnɔ kisɛ kelen fili Dabatungara bita an b'a bila yan fɛn min ye dankɔrɔba in ye a kun d'an bɛ Abidjan janjo la a nana Marakalakaw ka densarama Mali wasonnaden n'o ye Sidi El Mokhtar Dambele bɛɛ ko a ma wura 12 i dɔgɔnin ton petit frère ne y'a bɔ n ka dɔgɔninya la mun kɛra ne jɛna pourquoi wura 12 i bɛ nin janjo in na Abidjan ni Dakar ni ɲɔgɔn cɛ ton grand frère est là il t'a oublié il m'a oublié bon il faut les sanctionner pour défaut de longtemps. Il va se mettre à jour. Ni maa min ni wura 12 ye ɲɔgɔn ye a k'a fɔ a ye ko a kɔrɔkɛ ko k'a y'a sanctionné ko défaut de longtemps